Karamɔgɔ la démonstration k'an bila sira de ka taa Ala sɔnna fɛ Ala sɔnna baara bɛɛ ye n'an sera an ka taa don aljinɛ kisɛw kɔnɔ o ye karamɔgɔ ka démonstration ye karamɔgɔ ale de b'an wajibi k'an bila sira tigɛ tigɛ wa an bɛna micro d'a ma ale fila fɔ an ye ni ale Sangare Karo Bulani na donc ale de ye wajibi ka warata ye donc an bɛ ka to Aser selalu pada malam hidra, jawab tu mampu, jawab kerana dulu, jawab tu mampu, jawab tu mampu, apa yang? Oh, ya apa modal Ali Sangare, ala angkat berat. Dari sini atas tu nama. Kau mahu berjalan jalan, dari sini atas tu, dari sini atas tu. Kalau jadi kita akan masuk makanan. Kalau kita nak cuci nasi nak cuci makanan yang familiar hara. Ya Allah semua. Jadi itu sudah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah asalamu. Alhamdulillah ami ala ko kala barakata. Ala wali mando. Ami kene bele bele bi zabe. Andi so jale do ni kene. Wa andi so jara ni kene ma bawi. Kene mi yero do kene. Jame kene. Ari fordo nyoje kene. No arma so kene. Aslama ni kene ne kene bele bele. No boy karate ko ay waso. Ni ayere. Sabu arma so kelo. Ala ye fero kalfawla ni islamia yete o te jefuila. Kamare. Ni kire to woni islamia to wote o ti dalana. Kera te ka fu mena yele ka mugaye amoko te worti ga milliard la. Bele. Kera te ka ba yere do ni mogo ma yere do ti ga ala do. Allah ala ka kira benna kana yere do ira mogo la. Na ya yere do aba ma sa do. Ni ma sa do ibi ka ala do wa ni ka ala do ibi ka kira do wa ni ka kira do ni kira ko ngo ibi janai. Yere do ka buna be. Karate ka o ya yere do le wani yere do ibi ka karamo do ibi ka metri do ka buja aw ya yere do o la ga keno kene na nyo fanya na ya so mi dugoro yoro ni do ko menyera la mi ye ko kene ka sabaga jama meri ji islamia che na ha shidiyate nyumete araba so be farla nyonga tay ko no kinifu ani asotagani abba faranyonga ka taka dinoma rebe ala mo fo nyina benin dale wa tasu bi billahi jami'an wala hey ayyumne hey akana farafara me ana islamia bla mo bitugodi asra farafara me beka maka torga do mine ka toge ka fri janme de ka tagwa a herete me kala te ka wanyumne me tripe nyumuya kala ne wanyumne ku nyumuya ni awanga nga gere jama kullu awdelu ala kira mo sallallahu ta'ala wa sallim ni mo mi ye don ba bunya don ba tepi ki ye kira bunya ni mo mi ye kira bunya ki ala bunya ni mo mi ala bunya ko ni sarai taro al jinai karate ko awe kara mo bunya ay tine to bunya wa ay foto bunya no mali otuma aga kino kene wallahi am parlejo ka taw keneka o ko kusanni billahi ni misri ko ko siki sababa abayara kalama mirungo ala e mogo munu ne ko nana mogo saba do wa ala e mamunu no ga ko nana ka unnini o kare to bo de doni ba saba be ala mogo bula me doni ba do be wallahi ala ko lu mo ko nana ko tu mur kala mogo mi islamia kala hado asira mogo ni fa ya nyira fle amata ga tiefo ka sura ay tiedo ala ko tu mur
o ye kunfinko ya aw ka tɛmɛ ni kɔ mɔgɔ min ye tiɲɛ fɔ n'a b'a fɔ f'a bɛ tulo bɔ mɛ n'i taara ka mara la a ka mara to cogo la ala k'u tun mara yɔrɔ dɔ bɛ i b'a sɔrɔ a ye tiɲɛ fɔ wa a ka mara bɛ tiɲɛ kan nka ale yɛrɛ ɲɛmɔgɔ tɛ ka ca n'a ka halala ye ala k'u karamɔgɔkɛ tun mara yɔrɔ o ye kunfinko ye n ko ye kunɲɛw de ye gɛlɛya man ka mali ka bi jɔn don n ko diinɛ ko don don o don u bi an ka misiri dɔ ci jamana dɔ la ka ninnu dɔ fa jamana dɔ la k'u bɛ ka bin mɔgɔw kan wa n'i y'a sɛgɛsɛgɛ fana tiɲɛ don e ka taa baara la ta jɛnɛyakɛla minnu ni sogo min bɛ baara la u bɛna kana dɛ k'i tɔgɔ walayi mɔgɔ min bɛ baara la n'a tɔgɔ ye ko Piyɛri walima Isa o ka dɔgɔ a bɛɛ ye Madu Ali Bakari Kane sirilasenw misiri funɛsenw alimamisenw ɛrɛmɔgɔsenw olu bɛ se ka jɛnɛya wale ye hali su in na n'i yɛlɛ jarata kura kan k'i bɛ taa Bamakɔ dugu kɔnɔ mɛlɛkɛ tɛ dɛ adamaden b'i fa sɛbɛn la k'i ka moto minɛ la jɔnni den serila den k'a sɔrɔ ala ko he a y'a yɛrɛ ta ka bɔ jarima na k'aw n'a ka mara cɛkɔrɔbaw i tɛ se ka bin waledenw kan k'u ka moto minɛ i ye mun k'i tɛ ye foyi i labɛn n'i taara alijinɛ na i b'a fɔ tu jarima den ye a ka kɛnɛw kan an ni sojalen b'a ka kɛnɛw kan an bɛ kangari da a ye a ka mɛtiri wa y'u bonya kangiri nuwari tɛ dɛ n'a ka di ye taa nuwari fɛnjɛmisɛnnin na n'i ye mɛtiri dɔgɔya barika foyi ti ka karate la joli barikatigi walayi o ko ka di mɛtiri ye wa o ka kalan barikalen don ni nuwari barikada ye parce que dɔw bolo ka taa n'u ye nuwari kelen sɔrɔ ko ni mɛtiri bɛ ka kɛnɛ tasɔn farati dɛ a ye mɛtiriw bonya k'olu kanu wa kan ka ni cogo ni danbe bɛɛ la wa a ma ban dɛ an ka seli fɛn o fɛn min ye a y'a jɛn don an ka bɛnkan la kalo sara e na m'i den tɔgɔ sɛbɛn kalan la mɛtiri kɛmɛ k'a ka baara bila ka tɛmɛ bila ka na aw kama k'a bɛ na éduqué karate bɛ adamaden hakili dayɛlɛ karate bɛ adamaden kunkoloso dayɛlɛ karate bɛ adamaden mɔgɔ kɔnɔtugu yɔrɔ ye 313 ye 313 articulation karate ko ale bɛ mɔgɔ a bɛɛ la adamaden kɔnɔ ye kɔnɔ 700 kɔnɔ 70 adamaden ko ale mɔgɔ b'a bɛɛ la adamaden fasa 360 karate ko a mɔgɔ b'a bɛɛ la e ka mɛtiri i fasaw minɛ k'u labaara ka kɔnɔ minɛ k'u labaara k'i fu minɛ k'u labaara ka hakili labaara ka tila k'i yɛrɛ cogo labaara e ka dɛsɛ ka kɔlɔsarani sa tout e ye kalan ye o tuma a y'a cɛ don kɔlɔsarako la dɛ wa hali ni kɔlɔsara tɛ dɛ k'i tɛ ka mɔndɔ mɛtiri tigɛ o bɛɛ ye barika ye ani kisi ani tanga ye i ka karate la o tuma nin kɛnɛ in na an bɛ mɛtiriw fo k'u barikada k'u waleɲuman dɔn u ka kɔnɔjɛlenya la waledenw kalanni na u ka kɔnɔjɛlenya la an ka sigida dilanni na hali sisan bange minnu bɛ quartier la a bɛ bɛn sirama ye sabu ko dɔ b'u ka mɔden tigɛ ko dɔ ye karate ka ye ala ni aw fɛ aw imagi o tuma an bɛ mɛtiriw fo k'u barikada k'u waleɲuman dɔn an jatigi minnu y'a k'olu fo bɔrɔ fo dugutigi k'a fo k'a barikada ninnu fɛn o fɛn min an b'u bɛɛ fo k'u barikada an bɛ kalanso min na a dɛrɛsɛri ba ani a ko ka sanfɛ min na an b'a fɔ k'a barikada a ɲɛna a ma ala ka yɛrɛ ka n'a ye o tuma an bɛ dugawu k'a bɛɛ ye ka dugawu ɲini a bɛɛ fɛ a balimakɛ don ale sangare komi sagaw kɛlen don n'o tɛ an ma kanu fiyewu a kuma ka data nka komi waati kɔnɔ kosɛbɛ o tuma an bɛ dugawu kɛ ɲɔgɔn ye dugawu man jan dɛ bɛɛ ka ŋaniya siri hali n'o ko min b'i la a fɔ ala ye ne tɛ dɛ ala de b'a bila ala k'an mɔgɔw ɲɛ a ye ŋaniyaw siri. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا
صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.